sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye. Walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiffre sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, I yɛrɛ ta. Awɔ, I yɛrɛ ta. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la, a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuran fili dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a da ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, taxi bolila don. K'a to mɔbili bolila, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli, wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye, wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na. Nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la. K'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ I komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDM SA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDM SA mun ka surun aw la. Aw bisimila hôtel Lafiya la. Ni ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na. N'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban I kiniboloya fan fɛ I bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ I kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ I bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ
Anfilɛbaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye kari ye tubabukalo tile 27 san 2025 juillet kalo an bɛ ale la. An bɛ dugawu kɛ min ye Bamakɔ ye. A bɛ ka san sɔrɔ nin tile fila in na kunun ni bi alhamdulilayi. An bɛ se k'a fɔ sanjiko jɔrɔ min tun bɛ Bamakɔ kɔnɔna na kosɛbɛ. Ji kɔni a sɛbɛkɔrɔ jiginna bi. N bɛ dugawu kɛ halisa Ala k'a kɛ sanji nafama ye. Falaye dɔgɔkun in kɔnɔna na waleya damadɔninw kɛra. Waleya minnu fɔlɔ ye mun ye an ka wolomasiri tabaw ani AES taw u sera k'u bolo da kɛlɛkɛminɛnba dɔw kan. Kɛlɛkɛminɛn minnu n'o tun kan ka taa di Bamanjɔni n'u ka wale kɛbaa dɔw ma. Minɛn ninnu kɔni k'a dilanna Azi jamana dɔ la min ye an dafɛ jamana dɔ a tɛmɛna olu ka port fɛ bolo sera ka d'a kan ye u kɛlen k'i kunda Mali ale ni AES jamanaw kɔnɔna kan. Wulikajɔ ni cɛsiri Modibo Kone n'a ka maaw olu ka wulikajɔ kɔnɔna na sa n'o ye service renseignement maaw ye tɛgɛ sera ka da minɛn in kan. Bamanci wale ni juga wale kɛbaaw wulikɛlaw n'u nɔfɛ nka u bɛna ta wulada in na maa dɔw bɛ degun kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Jɛnɛ mara la an na kuma di olu fana ma Falaye. Kunun k'o sɔrɔ Falaye ne ti basikɛti la ye tuguni. Ne de ko n ko anw bɛ Sudan minɛ ko ni ŋanamu ka taa n'o ye jaa Sudan yɛrɛ basikɛtikɛla yɛrɛ si tɛ farafinna yɛrɛ. Kunun ko wa basikɛti de ti ban. A tɔ bɛ to miniti 2 ye o ni bɔlɔntan miniti 2 cɛ ka jan dɛ. Ne ye n da ka sunɔgɔ ka wuli k'a sɔrɔ a ma ban tuguni. Ne ko n ko mun kɛra ko ko 50 n ko jɔnni ka 50 ko ayi ko 50 n ko ɔɔ. Falaye o de kɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ la basikɛti ko ka misɛn. Ballon tɔ tora damadɔni min kɛ ninnu y'u to yɔrɔ jan fɛ k'an kerun. O taara u y'o jɛ. U ye lanse fana 2 sɔrɔ u y'o fana jɛ. O kɔfɛ an yɛrɛ taara an jasow dala ye an fana y'a jɛ. A tora 55 53. O kɔrɔ ko panier kelen de donna an n'u ni ɲɔgɔn cɛ. N ko k'u hakili to nin Sudanka ninnu na dɛ Falaye. Ninnu ka ko ma nɔgɔn dɛ. Wulada in na an bɛna n'an da don kiiri bunakun kan tuguni. An y'a fɔ yan ko baara dɔw bɛ sen na. Baara ɲɛbila dɔw bɛ sen na. Miliyari 17 min tunna Assemblée nationale kɔnɔ. An na dɔ fɔ o la. Général d'armée de corps d'armée Ismaël Wage ale ye laseli min kɛ Malikura taa sira la an bɛna dɔ fɔ o la. Jɛnɛkaw fɛ yen min ye Sumankaw ye k'u bɛ degun kɔnɔna na nin waati in na ani Jɛnɛ marabolo kɔnɔna na dugu dɔw fana bɛ yen Falaye bɛɛ lajɛlen ma lakana sɔrɔ k'a kɛ kɛti ye sabula fanw ka ca dugu minnu bɛ yen bi n'olu fana bɛ degun kɔnɔna na olu fana dɔw kumana bingali dɔw fana kɛra an na kuma di o dugudenw ma maaw bɛ se k'a faamuya cogo min ko n'an ma ban nali ma an tɛ se ka ba taali ma Falaye Siriman ni o ye Siriman Sako ye ale jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ APCAM ka tɔn kɔnɔna na ani Mali jɛrɛjɛkulu tɔn ala ale ka kalifa minɛ a la kununko min sɔrɔla la an na o fana da maaw tulo kan BNN ko ale ka san 9 suma yɛlɛmali o fana tun ye kununko ye ka maaw hakili lajiginnen don Falaye maa minnu ye kobaw kɛ minnu ye dɔ kɛ jamana ye minnu y'u cɛsiri an kana ɲinɛ u kɔ an ka hakili t'u la an k'u sama dugawu la lala don min na n'an yɛrɛ ti yan maaw n'an sama dugawu la diɲɛ so sigi nin de don an si tɛ tulokungɛlɛya sigila yan koyi ni wele sera an bɛ taa nka yan'o cɛ an ka ɲɔgɔn sama dugawu la an kana ɲinɛ ɲɔgɔn kɔ an ka hakili to ɲɔgɔn na diɲɛ ye jigi de sababu fɔ alijinɛ nin ye an donkan ye wulada in na e ka yamaruya kɔnɔna na. Falaye anw dusukun ka fiyɛ a bɛ to ka basikɛti la n'a banna a b'a jaabi d'an ma sɔrɔ ta yen madamu de ye n don nin lajɛli la nin tɛ n ka koba ye ten miniti 30 miniti o ma ban ne ko n ko nin di ko ye dɛ k'an sunna k'an wuli k'a sɔrɔ a ko bɛ sen na nka ala k'a ɲɛ ka d'a ma komi an sera o de ka gɛlɛn an k'an jija tɔ nataw la nka k'u hakili to nin ekipu in na dɛ Falaye Sudan in parti sagana dɔ b'u bolo
pa tiba foko dusukun t'a la fogo t'a la an y'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen ngo min ye jamana in kɔnɔna na maski ale kiiri labɛnw o bɛ ka sabati dɔɔni fala ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ kunnafonidi gafew caman u y'u da don jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale tun ye fɛɛrɛ min sigi sen kan ko maliden kelen maski kelen ni maski miliyɔn 20 kun kan ka sa ko sababuya la maski ko kuma in kunnafonidi gafe min bɛ yen ko le pays ale bɔra ni a ye 22 septembre o fana bɔra n'a ye aujourd'hui Mali ale fana ye dɔ fɔ a la ka taa fara Mali tribune ka ninnu bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maski baara in ye ko a bɛna taa fala ye k'a bɛ n'a fɔ ko a taara a taabolo fɛ koyi kunnafonidi gafe min bɛ yen n'o bɛ bɔ juma o juma n'an b'a fɔ ma ko aujourd'hui Mali sɛbɛntigi o ye Alu Badara Aidara an b'a wele ko ABH ale ka gafe kɔnɔna na sa a ko min ye nin waati laban in na ye jamanakuntigi kɔrɔ ale tun y'a fɔ sa ko maliden kelen maski kelen maski miliyɔn 20 o sanna ko k'o tila koyi ABH ka fɔ la k'a bɛ n'a fɔ maski ninnu k'u tila n'u tilacogo la han waleya min filɛ nin ye n'o ye nin kuma in ye n'a kuma gannen don bi fan bɛɛ lajɛlen fɛ maliden kelen maski kelen k'a bɛ kiiri tigilamaw bolo o de hukumu kɔnɔna na sa chambre de commerce ɲɛmaa min bɛ yen n'an yɛrɛ kɔrɔkɛba y'o ye Yusu Bacili ale b'i bolola a n'a nɔfɛmaa dɔw nka o bɛ n'a ta fala ye min ye nin kuma in ye a taa ni ka segin cayara a kumaw cayara bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ a la liberté provisoire ɲinina kiiri sigilamaw olu ye laɲini dɔw fana kɛ min ye waleya in ye a taa ni ka segin barika bonyana a bɛna ta a fɔra ko maa minnu jalakilen don a ko la n'u ka kiiri ma kɛ fɔlɔ fala ye nɔminɛli foyi ma k'u nɔfɛ olu bɛ kasobon kɔnɔna na aujourd'hui Mali kɔnɔna na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko daliyaw bɛ yen daliya minnu b'a yira k'a fɔ ko min ye baara in ye n'o ye maski miliyɔn 20 in ye k'a dira dicogo la chambre de commerce mɔgɔw fɛ koyi sabula aujourd'hui kɔnɔna na bɛnkan min bɛ yen n'a fɔ ma ko convention n'o tun bɛ ministre so min bɛ sɔrɔ ko kunna ani musaka ko kunna ka taa tɛmɛ chambre de commerce fɛ ko o bɛnkan in ko a bɔra sira fɛ koyi ko min ye chambre de commerce maaw ye k'u ye baara in kɛ k'a kɛ fɔ a dan na ko min ye ko in ye tiɲɛ do bi a bɛ kunnafonidi gafe caman kɔnɔ maa caman bɛ k'a fɔ fala ye o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko a yirala de k'a fɔ ko kiiri sigilamaw y'u lama n'a ye sɛbɛn in ko a kan ka sigi kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen min na o baaraw labɛn bɛ sen na aujourd'hui Mali ko ale kɔni sera k'i bolo da sɛbɛn belebeleba 2 kan sɛbɛn fɔlɔ ye min ye maa ye maski in den kelen sɔrɔ n'o ye jamanakuntigi ka maliden kelen maski kelen den kelen sɔrɔ olu u y'o lɛtiri u y'o mɔgɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ sɔrɔ k'a daminɛ kelen na fo ka taa s'a laban ma o kɔfɛ u sera k'u tɛgɛ da sɛbɛn 2nan min kan o ye sɛbɛn min sɔrɔ minisiri ni jago minisiri ale ye o min ci premier ministre ma a waati Haruna Ɲang ale de kɔni kun ye an ka sɔrɔ minisiri ye a y'a ci maa min ma fana n'o fana kun ye fanga ɲɛmaa ye o waati fana na o ye Mokhtar Wani ye aujourd'hui Mali y'a yira sa k'a fɔ ko n'i ye lisi in ta k'a lajɛ fala ye miliyɔn 10 maski ani ba 50 ko kɔni maski n'o ye dɔgɔtɔrɔlakaw ka maski n'a fɔ min ma maski chirurgicaux ko ani min bɛ yen fana n'o fana bɛ tila n'o o ye tako kelen ye n'i y'a don i nun na bi a tɛ mago ɲɛ i ye sini o miliyɔn 10 ani 900 ani ba 900 ani 50 k'o fana o maskiw fana dilanna koyi maski minnu fana bɛ yen n'u bɛ ko k'u jɛ pasi ka tila k'u sigi sen kan ko nin bɛɛ lajɛlen sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen yira ko n'i ye nin 2 fara ɲɔgɔn kan miliyɔn 10 ani ba 50 ani miliyɔn 10 ani ba 900 fala ye k'a bɛ taa bɛn miliyɔn 20 ma n'o ye maski ye min ye baara in ye sa ko n'i y'a ta k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ko bɛnkan min bɛ yen ko chambre de commerce maaw k'u y'a bɔ a bɔ sira fɛ koyi aujourd'hui ko ale ye min ye o ye k'a fɔ sigida minnu bɛ yen n'olu tun kan ka maski in sɔrɔ ni o ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na ye ka taa se jamanakuntigi yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ ma min ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ minisiri so calatigɛ jɛkulu n'an b'a fɔ olu ma ko institution min ye gouvernorat ye Bamako taw chambre de commerce mairie kɔnɔna CNJ direction régionale ni direction nationale ni service fala ye ala waati a y'a sɔrɔ kalata o tako 2nan tun bɛ yen fanga ngaradabaw kun bɔlen don k'u jɔ kaki k'olu tɛ taa fiyewu ni maski mana tako 2nan kun kan ka kɛ yɔrɔ minnu na
maski taara di olu bɛɛ lajɛlen ma a y'a sɔrɔ min ye Boubacar Bill ale kɔni kun ye mara kama bɔli minisiri ye o taara sa yaasa min ye tako filanan a baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ni maski ye min ye aujourd'hui kɔnɔna ye u y'a yira sa k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen sera a seyɔrɔ la i n'a fɔ a fɔra cogo min na koyi ko a lisi o bɛ olu bolo min ye kuma minnu fɔlen filɛ u fɛ nin ye ko sɛbɛn fana sɔrɔla sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ ko baara in bɛɛ lajɛlen kɛra k'a bugunnatigɛ kɛ koyi o sɛbɛn kɛra octobre kalo tile 30 san 2020 ka tila tuguni k'a ci premier ministre ma k'a fɔ a ɲɛna ko min ye masiki miliyɔn 20 ye k'a taara a taayɔrɔ la han maliden kelen masiki kelen hakilila jigila Falaye kiiri tigilamaw fana bɛ labɛn na sabula i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye kiiri tigilamaw ye olu kɛlen don halisa ka min ye Yusu Bacili ye a n'a tɔw k'olu kɔni bila kasobonba kɔnɔna na u y'a yira sa k'u ye wari ŋanamu de kɛ ko in na k'u sera nafolo ma vérificateur dun y'a yira fana k'a fɔ ale tun ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ k'a fɔ ko majɛ mun b'a la o majɛw olu wulila o majɛ fana kɔfɛ tuguni vérificateur kelen in y'a fɔ fana k'a fɔ ko min ye musaka kun kan ka don fɛn minnu na n'o ye minɛnw nacogo ye n'a b'a fɔ ma ko taxiw k'o bɔlen don ni o kun bɔlen don ni minɛn ninnu kan ko Falaye wa min ye sugubulon in ye k'a sigi cogo la sa jalakili min kɛlen don o ye k'a fɔ ko min ye maa minnu y'a baara kɛ k'u y'a d'u sagona mɔgɔw ma sariya mun fana b'o kan k'o sɛbɛn fana bɛ yen min ye aujourd'hui ye a ko ko kuuru tigilamaw n'olu minnu kan ka nin baara in kɛ juillet kalo o tɛ nin kalo in ye sa wa juillet kalo tile 15 san 2025 chambre d'accusation Bamako ale kun y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa nɔminɛlen dɔw bɛ yen ko k'olu bila koyi o ye Alpha Paul Gindo ye Alu Bacili Soya Golfa Ali Segu Dramera min ye maa 8 min ye olu kun ka kuma mun kun fɔr'o la sa ko miliyari 8 o de kun tununa olu nɔ na o kɔfɛ sa Yusu Bacili ale n'a tɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ kaso la bi Falaye k'olu ka kiiri de kan ka bolo sigi ka ɲɛnabɔ nin ko in na min ye nin masiki ko in ye Falaye kiiri ani sɛbɛn minnu bɛ yen ani kunnafonidi gafew bɛɛ lajɛlen minnu fɛsɛfɛsɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko baara in a kɛra a kɛcogo la nka musaka ko in yɔrɔ in e ko ɲinini tɛna na kɛ yen de parce que i y'a ko jateminɛ kiiri tɛ sigi ten koyi ayi kiiri bɛ daluya dɔ de ɲini ka sigi nka an bɛ dugawu kɛ nin ko in a ka ɲɛnabɔ pour que min ye maa minnu fana bɛ yen n'u minɛnen don nin ko hukumu kɔnɔna na u fana ka se k'u ta n'u bila dɔ i n'a fɔ fili ni kamara ni darabo ninnu olu ta n'u bila dɔ cogo min na nka kiiribulon kɔni kɔnɔna na Falaye an ye min mɛn o ye k'a fɔ a baaraw bɛ sen na labɛnw bɛ ka kɛ hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in na kiiribulon ale ka fɔta tɛ se ka tɛmɛ o kan sabula ni sɛbɛn min b'ale ɲɛkɔrɔ o tɛ Moriba Yasa dɔn ko bɔ o ko la tuguni nka an bɛ dugawu kɛ Yusu Bacili n'a tɔw u sugu ɲuman bɛ se ka bɔ nin ko in na cogo min na k'u ɲuman segin u ka denbayaw olu ma Falaye. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Kiiri an bɛ to a bunakun ka Falaye Mali Assemblée nationale ko kiiri tigilamaw u kɛlen don ka sigana kɛ miliyari 17 kurutu la kunnafonidi gafe min bɛ yen n'o o ye 360 ye Mamadu Kamara n'an b'a wele ko Madus ale ka fasiri ye nin ye a ka bi bɔli la Falaye bɔlɔlɔ ye don o don ye ko yalama ko dunko juguya ni yuruguyurugu min bɛ kɛ jamana sanfɛla la ko nin y'a ko dɔw bantɔ ye wa Falaye Madus ka sɛbɛn na a ko maa minnu bɛ kiiribulon kɔnɔna na
ni olu ka surun nin ko in na kosɛbɛ n'o ye miliyari 12 kuma in ye k'u y'a yira sa k'a fɔ ko dunko juguya ni yuruguyurugu wari bayɛlɛmali ani ka kurutu ka jamana kumaniya ma ko hukumu kɔnɔna na ani ka jamana ta bɔsi a la k'a k'i ta ye ko assemblée nationale k'an bɛ taa ye fala ye maa mafalenba caman bɛ yen bi o tɔgɔ bɛ nin sɛbɛn in na ko ye fala ye i n'a fɔ an yɛrɛ kɔrɔkɛba Isaka Sidibe n'u b'a wele ko Isaac na ale tun ye assemblée a ɲɛmaa ye nin ko in waati maa min bɛ yen n'o ye Mamadu Jarasuba ye Kɛsɛri ka taa se Mamutu Ture Bavier ma olu y'a la kɔkɔlenbaw ye fala ye minnu tɔgɔ bɛ sɛbɛn in na chambre d'accusation cour d'appel la ko ale kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli min n'o ye sɛbɛn belebeleba in ye sa n'o bɛ nɔminɛli sɛbɛn ko fɔ sa k'o lajɛ pôle économique o y'o ci ka na ale ma o la sa a yera k'a fɔ nin waati laban in na maa minnu tun bɛ wasabulon kɔnɔna na nin waati k'u bolo sera faso nafolo ma u ye waleya kɛ waleya minnu ti bɛn sugubulon sigiru fɛ ani ŋanamu dunko juguya ni yuruguyurugu k'o ta k'o ɲɛsin jamana nafolo ma k'o sigana o de bɛ u nɔfɛ fala ye o la sa nɔminɛli o bolodara sa yanni baaraw bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan min ye kiiri ye ale kɔni bɛ ka labɛn kɛ yaasa cour d'assises ka sigi ninnu tɔgɔ la u fana k'u ta ani u bila dɔn ko ɲininkaliba minnu bɛ yen min ye Mamadu Kamara Madu ale ka fasiri la ko cour constitutionnelle ko yalama k'o ye yamaruya di musaka dɔw ka di k'a sɔrɔ jɛmakɛ ni mun ye wa sabula assemblée nationale ale ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen a ɲuman n'a juguman ka taa sariya ko ta sira fɛ cour constitutionnelle ale de bɛ ɲininka o la min ye nin ko in ye ko a musaka n'a dunko juguya n'a yuruguyurugu barika bonyana kosɛbɛ maa nɔ minɛlenw n'o sigara maa minnu bɛ yen n'olu kan ka kiiri k'u ye mun kɛ n'o ti bɛn sariya ale ni musaka min bɛ d'u ma san o san n'o o y'u ka san 2014 musaka ye ko kuma in k'a bɛ tali kɛ o la cour constitutionnelle k'a tun ye yamaruya d'u ma wa u yɛrɛ ka hakɛ min n'o ka kan ani hakɛ minnu bɛ yen n'u y'olu ta n'o y'a sɔrɔ o bɛ bɛn sariya ma wa fala ye ko nin sɛgɛsɛgɛli ani nin hakilila ɲini ko nin de bɛ sen na bi min ye sɛbɛn min kofɔlen filɛ nin ye n'o y'a sɔrɔ o ɲininkali kɛra cour constitutionnelle la ko de bɛna na ko in tɔ bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya nka sariyatigi olu b'u sɔn min ye direction administrative et financière ye n'o o ye assemblée yɛrɛ kɔnɔna waribotigi ye sa fala ye ko min ye baara minnu n'a y'olu kɛ ka jamana ka nafolo ta k'a don sira minnu fɛ ko yalama ko ni sariyaw bɛ taa wa ko ninnu ye kow ye ninnu ye ɲininkaliw ye ninnu ye fɛnw ye minnu kan ka dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye wari donna donda fɛ wa a taara sira wɛrɛ fɛ de Madu Su ka ɲininkali a bɛ tali kɛ o la maa nɔ minɛlenw k'u kɔni k'a fɔra k'u jɛra ka nin baara in kɛ min ye dibidibi caman bɛ ko in kɔnɔna na fala ye faso nafolo k'o ta k'a sɔrɔ min ye u ma yamaruya ko o de la sa nɔminɛli waati min ye sɛbɛn in ye a ka se ka taa ka na ka kiiri ka se ka sigi a kan o de la sa brigade min bɛ pôle économique la ko olu ye sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw kɛ o sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw n'i y'o o ye o b'a yira sa k'a fɔ ko sigana a bɛ wariko in na koyi procès verbal min fana bɛ yen n'o bɛ enquête ko fɔ ka ɲɛsin 14 PTF n'o o sigira sen kan mai kalo tile 9 san 2023 k'o sɛbɛn fana lajɛra majɛ minnu bɛ yen wari taara sira minnu fɛ musaka min bɛ yen n'o bɛ ka ɲini bi ko o ma ye o kumaniyara jamana ma o bɛ taa se sefa wari miliyari 17 buruburu 7 ko o de yɛlɛlen don bi min ye ni musaka in ye k'a kun kan ka kɛ ka wasabulon baara de kɛ a kun kan ka kɛ ka fɛn caman kɛ nka sariya sɔsɔ nana ye a la sanniko ta nasira fɛ sugubulonko ta nasira fɛ baara kɛcogo ɲuman ta nasira fɛ fusamanciyaw yera a la wari minnu donna a dɔw jate ma se ka dɔn hali bi o de la sa sɛgɛsɛgɛli wulila ka kiiri tigilamaw ko olu ka ɲɛɲinini kɛ yaasa nin ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min maa minnu bɛ yen bi n'olu tɔgɔ fɔlen don ko in na fala ye o ye Isaka Sidibe ye Mamadu Jarasuba olu kɔni nɔ minɛlen don ko sabula k'u ye fusamanciya kɛ faso nafolo k'u y'a kumaniya min ye Kalifa Aga Mamutu ye Kalifa Aga Mamutu Ture ale bɛ a la min ye Modibo Sidibe ye ka taa se Kalifa Aga ale bɛ a la Mamutu Ture bɛ a la min ye Modibo Sidibe ye min n'anw ka premier ministre kɔrɔ tɛ kelen ye Kajatu Danbele Demba Traore fala ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen nɔ minɛlen don bi u bɛ kasobon na ko sabula min ye musaka in ye a taara sira min fɛ a yɛlɛla duguma a taara sira fɛn fɛ k'o ma se ka dɔn n'o ye miliyari 17 in ye maa minnu minɛlen filɛ nin ye fala ye u ka minɛli hukumu kɔnɔna na minɛcogo ti kelen ye Isaka Sidibe ale ni Mamadu Jarasuba ko olu kɔni bɛ bi olu bɛ détention provisoire la min olu fana kɛrɛfɛ tuguni
maa wɛrɛw be minnu be n'olu kɔni ka nɔminɛli o be senna nin waati in na nka falayi a bamanankan jɛlen min ye u bɛɛ lajɛlen bi kaso la nin waati in na gɔlɔngɔ tɛ min na kɔni ko yaasa yan'u ka kiiri ka kɛ sɛgɛsɛgɛliw caman kɛra lamɛnliw caman kɛra pule économique la k'a ko ta k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ musaka min filɛ nin n'o ye majɛ ye nin yɔrɔba ye n'o ye assemblée nationale ye k'a musaka bɛ se ka ye cogo di bi kiiritigɛlaw u bɛ ka labɛn kɛ sa yaasa min ye nin waleya min kɛra a ɲana wɛrɛ kana kɛ min ye nin ko in ye a bɛ tali kɛ siginiden minnu na Falaye o ye 24 102 ani 114 code pénal a bɛ tali kɛ o la min sigira sen kan mars kalo ale tile 13 ka taa se san 2016 ma ko yaasa ka se ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli baara k'an ka jamana kɔnɔ siginiden minnu fana b'o ɲɛfɔ o ye 7 kan o la sa a yirala k'a fɔ musaka in Falaye ko wasabulo maaw de kun t'a dɔn han nka a ye siraba wɛrɛ de ta o la sa ɲɛbila baara min bɛ ka kɛ a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko réquisitoire définitif n'o ye procureur pour l'économique ye ale y'o kɛ k'o ban pewu février kalo tɛmɛnen tile 26 san 2025 ordonnance de non lieu partiel ni juge d'instruction kan k'o kɛ o y'o kɛ mars kalo tɛmɛnen mars kalo tile 4 san 2025 o ye ɲinansan kɔnɔna ye ko wasa ko min ye ko tɔ bɛɛ lajɛlen belebeleba ye min ye sa o ye kiiri yɛrɛ sigili ye wa ko labɛnw bɛ senna ka na dɔɔni dɔɔni nin ko in k'a bɛna n'a to Mali sariya sunba ani Mali sariyatigiw u ka se ka nɔgɔ bɔ ko caman na maa caman nɔ minɛlen don nin ko in na Falaye a jɛlen pasi a nɔgɔlen don cogo min ka se k'o jɛya ko kiiri ko o de laɲininen n'a fɛ wa ko nin waati in na Mali sariya bon sigilen don cogo min baara bɛ ka kɛ cogo min min ye kiiritigɛlaw yɛrɛ ye ŋuɲaŋuɲa min b'u la ani u jɔyɔrɔ bɛ cogo min na bi ko nin ko in k'u bɛna n'a sanni ka bɔ a minɛn kɔnɔ ka kiiri kɛ kiiri min ni bɛɛ lajɛlen min ka wasa sɔrɔ a la ka kɛ ni jamana ale ka taabolo ye waleya mun don k'a bɛ tali kɛ faso musaka o ɲinini na wari minnu bɛ yen sa n'olu kan ka don a ko n'olu tununa olu ka ye maa minnu jo olu jo u jalaki Falaye yanni assise ka sigi sen ka Bamakɔ yan maa caman kɔni bɛ ka ɲininkali kɛ sa ko nin ko in bɛ taa wolo mun fana na sabula maa minnu filɛ kaso la nin ye u ni maa dɔw jɛra ka baara in kɛ u ni maa dɔw ye marchew di an ka datugu kiiri don ma fɔ fɔlɔ koyi n'an kɔnna ka da a kana kɛ dɔ ye ɲɔgɔnna ye yan fana anw kɔrɔkɛw bɛ kaso la a la o olu ma boli olu bɛ kaso la ka ban an bɛ fɛ olu ta a ka ɲɛnabɔ olu k'u ta n'u bila dɔɔni ko nin kiiri tɔ tɛ kelen Falaye ko maa caman makunnen don Bamakɔ maa caman sigilen u ye marchew sɔrɔ assemblée nationale la maa caman bɛ yen pièce recharge tun b'u bolo fleur coiffe tun bɛ dɔw bolo dɔw ye fauteuil dagabanaw falen kɛ koyi ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛ cogo di dibidibi jumɛn tun b'a la jɔnni tun b'a d'u ma maa jumɛn tun bɛ k'u kɔkɔrɔ dogo ko sariya bɛna nin bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛcogo ɲuman na kuma tɛ nin waati in na min ye magistratlakaw ye olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri faso a bɛ se k'a ka nafolo sɔrɔ cogo min kuma tɛ nin waati in na Falaye hali ni ko wari t'i bolo b'i ka biyɛnw sɛnsin o b'a la dɛ donc an ye nin sɛbɛn in a faso ka bɔ a sama ka bɔ min ye info 360 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamadu Kamara Madus ale ka fasiri don yuruguyurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yuruguyurugu in tiɲɛ de don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka telefɔni na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne
an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Falai waati laban in na jeni n'a lamini n'o y'a sɔrɔ sigida dɔw ni dugu dɔw olu ko ko alhamdulilayi dɔw fana ko alisa ko olu kɔni lafiya tɛ u ye dabu ye suna t'u ye maa caman y'an wele nin tile laban ninnu na k'an bɛ ka jeni fa minnu fɔ ko n'olu ta tɛ kelen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ yen n'o ye Suma ye ani Zanbila olu bɛɛ lajɛlen ko k'u ye degun sɔrɔ jeni yɛrɛ kɔnɔna na maa mafalen caman y'an wele kabilatigiw ni dugutigiw u ko tiɲɛ don wolomasiri taba bɛ baara la su ni tile fan dɔw fɛ kɔni alhamdulilayi nka jeni bɛ min nɔfɛ bi k'o ma sɔrɔ kosɛbɛ dɛ o la sa min ye Sumakaw ye bingali min kɛra olu fɛ yen Falai an ka jɛ ka u yɛrɛ lamɛn u b'a ɲɛfɔ basigi ani lafiya ale kɔnɔna na. Samedi le 26 juillet 2025. Kibara mun bɛ ka dɔn ma kibara duman tɛ kibara lafiyalen tɛ suma min bɛ n'a bɛ mun yan n'a ka siraki jene suma kɔni min k'a la bɛna halisa Sumakaw ma lafiya sɔrɔ dɛ a mankan kɔni sumana kɔnɔ fɔ kunnafoniw tɛ ka di teliyara gurupuw kan ni k'a fɔ terisu ta ka b'u da la an tɛ kelen ye sabu ka daga kunna sini u ye mugu kɛ kunu u ye mugu kɛ bi fɛnɛ o da kelen don k'a fɔ donda dɔ bɛ yen bɔda dɔ bɛ yen lafiya dabaru dɔ bɛ Sumakaw ɲɛ kami don fɔlɔ ma an ye kunnafoni d'a ma fɔ bi o cogo kelen don tiɲɛ na ni degun tɛ fila ye Sumakaw bɛ degun ma dɛmɛ sɔrɔ halisa wuli ma da kan ninnu ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ y'ale bɛ se ka Sumakaw dɛmɛ ni fɛɛrɛ min ye e b'u dɛmɛ n'o ye i bɛ se ka faama dɔ wele u bɛ se ka wale partage se ko mana kɛ min ye e yɛrɛ b'a dɔn i bɛ se ka min dilan nin ko in na k'i ɲɛsin Suma ma i k'o kɛ tiɲɛ na Suma bɛ degun kɔnɔ ni degun tɛ fila ye kelen kɔni kɛra Suma kelen dɔ bɛ wo kɔnɔ yɔrɔ in na min bɛ a kɔrɔsi ye donc terisu kɛmɛ ka bila u dara sɛnɛ kɔni tɛ u jɛn'o kɔ parce que danni tɛmɛn'u kan ka ban déjà terisu b'u dara donda ni bɔda bɛɛ la i tɛ se k'i ɲɛsin yɔrɔ si de ma k'i bɛ se ka bɔ Suma da fɛ ka taa yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ e bɛ taa n'o terisuw cɛra an bɛ nɔgɔ bi kunna sini mugu kɛra kunun mugu kɛra donc bi fɛnɛ u b'o position kelen na vraiment a kɔni gɛlɛyalen don an b'a da groupe la den bɛɛ lajɛlen tulo kan bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ ka Sumakaw ɲɛ ka tila ka dɛmɛ ɲini ka d'u ma an bɛɛ sago de kelen ye sigida in an dɔw k'ala ka basigi futini ala ka d'u ma o kɔfɛ n'an tɛna ka bɔ yen an bɛna Koron an b'a fɔ Koronkaw k'u jɛ n'u yɛrɛ la terisiw kibaru mɛna kana jɔ o yɔrɔ la an bɛna saminɛ ni koyila yɔrɔ ninnu na terisiw kibaru mɛna o yɔrɔ la kami sura kana jɔ o yɔrɔ la donc terisiw kibaru mɛna an b'a fɔ jɔ Koronkaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Koronkaw k'u jɛ n'u yɛrɛ la kɛlɛ dugu o secteur kɔnɔ k'i taa a kɔrɔ la bɛɛ k'i jɛ n'u yɛrɛ la kunnafoni n'a nasiraw don donc n'anw donna mɔgɔ min ka se o ka yafa ma salamu aleykum bi an bɛ samedi la yɔrɔ tile 26 san 2025 samedi le 26 juillet 2025 kibaru b'an bolo ka d'aw ma kibaru duman tɛ k'aw lajɛ a ka dɔn terisu bɛ Zanbila sisan Zanbila ye dugu ye a bɛ Siɲaro commune na Siɲaro yɛrɛ ye cercle kura ye n'i bɔra Siɲaro i bɛna Berta ka bɔ Berta ka na Zanbila donc Zanbila bɛ Berta ni Kɔrɔnyanfan cɛ donc terisu bɛ Zanbila sisan donc an ye kunnafoni kɔni sɔrɔ k'a fɔ u donna dugu kɔnɔ mais kunnafoni jɔnjɔnba tɛ yen fɔlɔ ne ka kunnafoni partage kɛ pour que Zanbilakaw bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ ka kisi ninnu tɔɔrɔ ma cogo min na kunnafoni mugu kan kɔni ganni yɛrɛ bɛ nin waati in na sisan mais bilan foyi kɔni tɛ yen fɔlɔ nin waati in na kɔni u bɛ yen u donna dugu kɔnɔ kɔni u ye kaɲɛ ka dugu kɔnɔ mais an bɛ dugawu kɛ ala ka jatigɛ bonya to an musibaw kan ala ka kisi ni tamaw kɛ o kunnafoni ma salamu aleykum. Ayiwa nin ye Sumakaw olu bɛ jeni mara la u y'a yira sa k'a fɔ dɛmɛ ka don u ma yaasa u bɛ se ka lafiya cogo min Zanbila ale fana degun b'ale fana kan nka ale bɛ Kemasina fanfɛla la nin bɛɛ lajɛlen ye dugu minnu bɛ fɛ bi lafiya ka don u kan sɔrɔdasiw u bɛ munumunu salo la a yɔrɔw la kosɛbɛ Falai baara min b'u bolo a baara kolo ka girin n'o tɛ u ma ɲinɛ maa si kɔ an bɛ dugawu de kɛ sa fɛɛrɛ min bɛ armée bolo o ka se k'a to nin dugu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min i n'a fɔ jeni fan dɔw lafiyalen don cogo min na basigi ni lafiya o ka don dugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o y'an ka laɲini ye dugudenw an b'u yɛrɛ fo sabula caman bɛ degun kɔnɔna na bɛnkanw de talen don k'u degun kosɛbɛ ka taa u ka sumaw minɛ ka jagaw minɛ o la ka ko caman ta ka ɲɛsin u ma hali k'u ka denmisɛnninw jagoya ta ka taa n'u ye o bɛɛ lajɛlen bɛ ko in kɔnɔna na wa degun barika ka bon kuma tɛ samiya donda in na sɛnɛ a bɛna gɛlɛya u bolo kosɛbɛ n'an bɔra yen minisiri Ismaël Wage général de corps d'armée ale tun bɛ Malikura taasira kan Falai a ye laseli kɛ ka kɛɲɛ ni Moti kisa ye
bɛɛ lajɛlen m'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ bi laɲini ye min ye o ye ka anw balakaw n'o ye filaw ye k'olu ni maliden tɔw kunkari ɲɔgɔn na falayi an bɛ segin a kan fila bɛɛ tɛ terroriste ye fila bɛɛ ma surunya ka kɛ terroriste ye wa fila fanba ka hakilina tɛ terroriste ko in ye nka terroriste siya bɛɛ b'a la Mali siya bɛɛ bɛ terroriste la bi parce que waliya minnu kɛra kɔsa in na ani laban in na an ye fɛn mun ye an tɛ se k'a fɔ ko ninnu de ka baara don ninnu ka baara tɛ bɛɛ de b'a la bi an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ɛlɛ ni Ala ka hakilina ɲuman d'a caman ma u ka segin u kɔ u k'u faso fɛ u ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔna na Ismaël Wage ale ye min fɔ a ko hukumu kɔnɔna Mali kura taasira kan kunna sini ko an ka jɛ k'o lamɛn ko État ani sɔrɔsiw k'an ɲɛsinnen bɛ filaw de ma k'an bɛ baga filaw ma k'u bɔnɛ n'u la donc comme Mopti yɛrɛ ye filaw ka dugu ye filaw bɛ yɔrɔ caman mɛ Mopti dɔnnen don filadugu de ngo ni sera yan Mopti ka filadugu la k'a yɛrɛ filaw la ko État ni fanga u bɛɛ kelen filako kɛlɛ tɛ État tɛ filaw contre la ka na yɛrɛ filaw la ka an b'u kɛrɛfɛ u ye maliyɛnw ye comme tɔw an bɛɛ ye maliyɛn mais problème min bɛ yen o ye terroriste kɛlɛ de ye jatigɛ walew donc terroriste bɛɛ b'a la maraka b'a la fila b'a la tamasɛki b'a la arabe b'a la bɛɛ b'a la donc ni kun saba de kama ne yɛrɛ y'a ɲini ka na Mopti yan k'an ka Mali kura taasira sabanan kɛ yan ayiwa ministre général de corps d'armée Ismaël Wage n b'a dɔn k'a fɔ an lamɛnbagaw an'an filɛlibagaw ye faamuyali caman sɔrɔ an ka nali la Mopti sisan nɔ an b'a fɛ k'a dɔn e ka ministriso la i na furancɛ dama ni bi cɛ i ye baaraba jumɛnw de kɛ malidenw cɛla bɛnni ko la yani ka i jaabi n b'a fɛ k'a f'i ye fana ko n ka Mopti nali fana la an bɛ année la culture la dɛ an bɛ année la culture la président y'a fɔ ko année 2025 wa année la culture ye filanan fana ye min ye semaine artistique culturelle nin y'o 3e édition ye an ka maire belebeleba n'o ye Kansa ye o ye bonya ɲɛsin ma k'an kɛ o parrain donc activité culturelle ba de donc o ye n se yan a sabanan bɛɛ b'a dɔn ko bɛn ni keleya a kuma caman a bɛ tɛmɛ sira wɛrɛw fɛ sport b'o la diinɛko b'o la éducation b'o la fɛn caman b'o la mais culture sira de fɛ a bɛ tɛmɛ kosɛbɛ donc o bɛɛ kama vraiment n ye yɛrɛ sɔrɔ yan nin ko in na transition daminɛ ni sisan cɛ an b'a daminɛ salon ni ɲinɛna ministère de la réconciliation an ye baara caman kɛ a baaraw yeli ka gɛlɛn parce que an ka baara ye min ye i bɛ baara kɛ kɔfɛ mais a ka gɛlɛn kosɛbɛ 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 i ka baara résultat ye parce que la paix totale a sɔrɔli ka gɛlɛn mais an kɔni fɛn caman kɛ centre kura dɔ bɛ yen ko centre pour la paix et l'unité au Mali an y'o sigi salon o baara bɛ ka continuer ani an bɛ to ka yala yala minnu kɛ ka taa duguw la ka kuma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'an b'o f'u ma mission de bons offices ani mission de réconciliation an y'o caman kɛ fan bɛɛ fɛ yɔrɔ caman ani an ye communautéw lasigi k'u la organiser u ka ɲɔgɔn faamuya sigi ni ɲɔgɔn cɛ an y'o baara kɛ yɔrɔ caman an ye communautéw lasigi Tawdin k'u lasigi Gawo k'u lasigi Kidal k'u lasigi Menaka k'u lasigi hali Kayi fan fɛ jɔnyako kuma ninnu na pour que ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u ka ɲɔgɔn faamuya en même temps u ka mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛ ka fanga d'u la olu ka na an y'olu baara caman kɛ président kɛlen ka dialogue intermalien ko kuma fɔ ministère de la réconciliation y'i jɔyɔrɔ fa a organisation na ensuite a bannen na a recommandation fɔlɔfɔlɔ ni fɛnw ministère de la réconciliation a baara fanba kɛ k'a di wa minnu b'o kɔnɔna na sisan n'a fɔra ko charte donc an bɛ ka baara kɛ charte ni fɛn ninnu kan ministère de la réconciliation jɔyɔrɔba b'o la an bɔlen na accord fana la accord structure tɔ minnu bɛ yen an ye relecture k'olu la par exemple commission nationale DDR commission nationale d'intégration
an ye baara k'olu la k'olu bayɛlɛma k'u ta sira kura fɛ ani dialogue intermalien fana ko an ka structure min bɛ n'o ɲɛsinnen bɛ réconciliation n'a bɛ fɔ o ma ko MAR mission d'appel à la réconciliation nationale ko ka ba don la ka fanga kura don la ka baara kɛ an y'o fana baara yɛlɛmaw kɛ pour que a fɛngɛ kɛ projet yɛrɛ dɔ fana bɛ yen ko projet n'an ne yɛrɛ wada ko projet malidenko o projet min ɲɛsinnen don population ma an y'o projet fana jɔ a sen kan o baaraw bɛna daminɛ ani projet wɛrɛ fana bɛ yen ko PCRSS an y'o fana projet fana orienté o fana bɛ ka baara kɛ donc an ye nin ko dama dɔw kɛ salon ni ɲinɛ kɔnɔna na. Ismail Wage baara minnu bolobɔlen don a bolo bɛɛ ni kelenya hukumu kɔnɔna na o ɲɛfɔli ye nin fala ye sanji kun famana Bamakɔ ma san an b'a fɔ alhamdulilayi kunun ni bi Bamakɔ kɔni tiɲɛna ani Mali fan caman o ye ji sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ji nafama ye téléphone portable sanji kɔrɔla la fala ye k'an k'an kɔlɔsi an ye nin kuma in fɔ yan salon an bɛ segin a kan tiɲɛ don n'i ye téléphone yɛrɛ ta k'a lajɛ k'a fɔ ko n'a b'i bolo a yɛrɛ kɔni a degunama don sa kosɛbɛ sabula maaw bɛ da n'a ye maaw bɛ wuli n'a ye dɔw yɛrɛ bɛ sunɔgɔ k'a t'u bolo a y'u bila mode avion na a k'u fa a k'aw da ka sunna a kana to jingɔ la ka téléphone to aw bolo nin waati in na min ye sanmɛgɛru ye n'o ye kaba pɛrɛn ye bɛɛ lajɛlen b'a ye k'a fɔ ko ale barika ka bon kosɛbɛ téléphone dun fana kuma tɛ n'i bɛ k'a ci san jukɔrɔ i k'i kɔlɔsi faratiba de bɛ a la n'a ka nɔgɔ i ma téléphone t'i jɔ waati min na san bɛ ka nalen yaasa i ka se ka kisi téléphone fana n'a chargelen kana to charge la ka baara fosi kɛ ni a ye fo n'i ye a bɔ charge la kuma min na kuma tɛ weleli min ye nin waati in na a yira k'a fɔ ko ɲinan san in ale sanmɛgɛru de ka ca kosɛbɛ n'o ye kaba pɛrɛn ye o dun fana téléphone b'a sama kuma tɛ nin waati in na an ye min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka kunnafonidi caman bɛ yen u bɛ minɛn minnu fɔ ko mɔgɔw k'u kɔlɔsi o la u bɛ mɛn téléphone de kuma kan kosɛbɛ ko sabula bi guwa ka dɔgɔ an ka jamana kɔnɔ téléphone fila tɛ du min kɔnɔna na fala ye o la sa ko maaw u k'u kɔlɔsi yaasa min ye téléphone ani samiyaji an kana taa kasara wɛrɛ wuli an ka dugu kɔnɔna na an ka duw kɔnɔna na ani ka taa an ka denbayaw k'olu lase ko wɛrɛ ma denmisɛn minnu b'an bolo ni su kora a ye téléphone minɛ u la tulokun gɛlɛn minnu b'a la ko n bɛ taa n da n di sunna a da gɛlɛnba ninnu a y'a minɛ u la fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa yirituru kɛnɛ kan e bɛ parc des Sofa dɔn wa a b'a fɔ min ma ko Samori ka kɛlɛkɛdenw olu tɛ dɛ nin yɛrɛ de ye Samori ka kɛlɛkɛdenw ye ale bɛ dɔnniman de minisiri ɲɛma ale taara ɲinan san yirituru tako 31 na a kurumo karili kɛ yen général de division Ablaye Mayiga tun bɛ kɛnɛ kan yen min ye dɔgɔdumankaw olu fɛ yen yɔrɔba min bɛ yen sa n'u b'a fɔ ma sa ko parc des Sofa n'o ye Samori ka kɛlɛkɛcɛw olu bɛ yɔrɔ min na dɔgɔdumankaw fɛ yen u taara ye sigida 4 na ale kɔnɔna na min ye dɔgɔdumankaw ye fana bɔra ka premier ministre sɛbɛkɔrɔ kunbɛn fala ye minisiri ɲɛma a kɔni ye welewelemada ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma kuma tɛ nin waati in na min ye samiya ale doncogo min filɛ nin ye k'an ka yirituru matarafa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an ka sigidaw n'an ka togodaw la min ye ɲinan san yirituru hukumu kɔnɔna na ye ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigilen don sen ka sa fɛɛrɛ minnu bɛna n'a to min ye yiri yɛrɛ a nafaw dugukolo minnu bɛ yen n'olu halakilen don an bolo olu bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na min y'an ka kungokolo fandanbandaw ye ka se ka olu ladon ba la maaw kɛlen don ka degun mun ta ka ɲɛsin sigida yɛrɛ ko ma k'olu bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la minisiri min bɛ sigida sanuya ani yiriwali kuntalajan kunna n'o ye Bamariam Tangara ye n'a bɛ Dunbiyalakaw ka sigi la ale ye welewelemada kɛ koyi ko halisa k'an k'an jija an ka tabiya kɔrɔ n'an ka taabolo kɔrɔ mun tun b'an bolo yiriko la an k'o matarafa ɲinan kɔni olu y'a ye k'a fɔ min ye yiri 41,000 1,384,716 o yiri olu b'a fɛ ka o de turu ɲinan fala ye taari 31,876 buruburu 21 taari o b'u bolo yiri kan ka turu o la min ye taari wɛrɛ fana bɛ yen tuguni n'o o ye taari 385,156 ye o taari dugukolo minnu tiɲɛnen don u b'a fɛ k'olu dugukolo fana don ba la u ka se ka dilan ka ɲɛ tuguni ka se ka baara kɛ n'o ye
fɛɛrɛ minnu sigilen don u bolo yaasa ka se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ tali kɛ sariyaw la sariya min yɛrɛ ko sa k'an ka hakili to an ka dugukolo la Mali fan 14 minisiri y'a yira fana k'a fɔ nin waati in na dugukolo minnu tiɲɛnen ka se ka olu lasɔrɔ u ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi o jɛkulu fana bɛ baara la taari 26 o bɛ olu bolo olu fana bɛna na yiri turu o la min ye $30 yiri ye o kan ka turu jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na yaasa dugukolo minnu halakilen don olu bɛ se ka lakurakura cogo min ka ninkura don o la o baara in hukumu kɔnɔna fala ye baara bɛna na di maa 13 ma 13 o y'olu ka baara sɔrɔlen ye min ye baara in yɛrɛ sa ye ko $1 tilancɛ maa $1 tilancɛ a kan ka o de nafa an ka jamana marabolo 14 o kɔnɔna na premier ministre ko bɛɛ lajɛlen ka yiri turu ko k'i janto a ka jiri la dɛ ayiwa ale taara nin turu dɔgɔɲumankaw fɛ yen fala ye a fana k'a janto o la sa dɛ mayiga kɛ hali n'a ti taa a ka to ka an ka pɛtipɛtini min primature la o ye jɔn ye nabi a bɛ se ka nabi bila ka to ka taa yiri lajɛ walima ala a bɛ se ka janjo masa bila ka taa lajɛ o olu timinan ka di kɔlɔsiliko la premier ministre ka yiri kɔni fo a ka wuli k'a jɔ de ɔhɔ an b'o ɲini a fɛ fala ye n'an bɔra yen samiya fala ye ale n'an ka seko ni dɔnko dɔrɔgolo ni ɲɔgɔnna kosɛbɛ tabiyaw b'an bolo taabolo b'an bolo an ka jamana kɔnɔ minnu yɛrɛ de kɔni tɔgɔ ye sa ko waati bɛ n'a kuma fɛn do fala ye bolokoli min ye cɛmisɛnw ka bolokoli ye maningalakaw fɛ yen ale kɔni waati de ye nin ye samiyaji binnen min filɛ nin ye filaɲɔgɔnmaw olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan k'u sigi nɛgɛkɔrɔ sigi maningalakaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko koba de don ko min don k'a fɔ dɔrɔn ko ka denmisɛnnin minɛ k'a bolo ko dɔrɔn tɛ koyi min ye ko in ye a bɛ denmisɛnnin a ka maaya yɛrɛ de bɛɛ lajɛlen yɛlɛma wa min b'a ye sa u b'a yira sa k'a fɔ k'a ye si dɔ sɔrɔ si min b'a bɔ funanŋɛniya la ka balikuya k'o fari da maningalakaw fɛ yen min ye ko in ye maaw kabilaw du min ye sigidaw ye olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen b'i ka denmisɛnnin bɔ min sera nɛgɛkɔrɔsigi ye k'u bɛɛ lajɛlen kɛ jɛkuluba kelen ye a bɛ tin don u ni ɲɔgɔn cɛ min ye taabolow ye du kibaruyaw du taacogo kabilaw sigicogo maanifinya cogo adamadenya tabiyaw min ye cɛya gundow ye ka se ka ko dɔ ka ko kɔrɔ dɔn hinɛ ani makari ani ka i ka se k'o danw dɔn ka sɔn maaw bolo ka sɔn maa wɛrɛw bolo ka se k'i yɛrɛ bɔyɔrɔ ni bɔkolo ni i tabiya bɛɛ lajɛlen dɔn ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bolokodenso kɔnɔna na a waati tiɲɛ don min ye bugutufa bɛ taa turu dugu kɔfɛ fala ye zɛmɛ ale ni bolokodenw bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ ye yɔrɔ bɛ se ka nkalon bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn da bolokodenw na ko f'u binni muso kan o se t'olu ye fala ye ko kalan min bɛ k'u kunna o de ye k'u kɛ cɛ ye k'u labɛn ka kɛ sini maakɔrɔw ye ani ka tabiyaw f'u ye ko fɛnw bɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna zɛmɛw fɛ fala ye k'i to bolokodenya la k'o to b'i kɔnɔ dɛ wa ni maa maa bolo kora ɲɔgɔn fɛ a ka ca ala fɛ a bɛ gundo caman mara ɲɔgɔn bolo dɛ k'o de la sa nin waati in na samiya la maa caman kɛlen k'i ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan nin y'a waati duman ye sabula min ye funteni ko tɛ yen joliw u sumaya ka di nin na fala ye ko wa fana k'u bɔ don o ye ɲɛnajɛba de ye maninkala ko ye bɛɛ lajɛlen den ni dentigiw denbaw kabilaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'o ɲɛnajɛba in k'o fana kun anw y'an ka fɛn caman bila o fala ye den bɛ wolo dɔrɔn ni cɛ don k'an k'a sigi nɛgɛkɔrɔ ale yɛrɛ bɛ kɔrɔbaya k'a sɔrɔ ale tɛ a dɔn ni numan ni kini dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na donc bi min ye maninkalakaw ka bolokoliko ye a nafa o dɔ de ye nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ Sinbo ale yɔrɔ k'a Keyita k'an b'a bɛɛ lajɛlen fo ani Narenakaw ni Kangabakaw ni Julafondokaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo fala ye min ye Jolibakaw ye k'u fo Jolibaninkaw ka Baŋumanakaw k'olu fana fo Narena Kaba ani Sibi Tabukaw an ma ɲinɛ olu su kan ka taa se fo Kuremale fala an b'u bɛɛ fo maninkadugu bɛɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fo an ka maa min bɛ yen n'o ye Siriman Sako ye Mali société civile o ɲɛmaa dankan kun don jagokɛlaw k'a fɔ min ye sɛnɛkɛlaw olu ka tɔn o fana maa kun don délégation spéciale min n'o ka baara banna Bamakɔ district kɔnɔ a kun b'o fana na Siriman Bacili Siriman Sako ale a y'a jeniyɔrɔ fi fala ye ala y'a ka kalifa minɛ ala bana kuntala sunu senfɛ an bɛ dugawu kɛ sa ko ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kisi minɛ ala k'o nɔgɔya a n'a bɛ taa jami ma ala ka o nɔgɔya min ye bɛnɛni ko ale bɔkɔ mɔgɔw somaw dɔw
olu ye a yira sa ko ɲinan kɔni ye a san 9 ye min ye Alu Badara Kulubali ni sanga do ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bɛnɛni ko k'Ala y'a ka kalifa minɛ a la nin y'a san 9 ye limanaw n'a teriw olu ye tasibila dugawu don kɛ a ye fala ye ko min ye maa bɛ yen ni maaw ye u dɔn k'u ye baara kɛ u faso ye u y'u cɛ siri ka dɔ kɛ jamana ye k'an kana ɲinɛ u kɔ sangafo ani dugawu don ni kuranɛ kalan k'o kɛ k'o sababu ma k'o ka ɲi kosɛbɛ a waati la min ye Sɛbɛnnikɔrɔ Burama ye san 2016 san n'o o juillet kalo tile 26 n'o kɛra Alu ka somayɛlɛma ye Burama kɔni tun ye tasibilaka ye ale yɛrɛ fana ale fana ka kalifa minɛ a la fala ye kanw ninnu bɛɛ lajɛlen ko min ka di u ye nin waati na o y'an ko sama dugawu la yani an yɛrɛ ta don cɛ an b'a fɔ sa ko min ye Bɛnɛni ko ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya sabula a ma kɛ maa ye maa min ɲinɛna Sangɔ a ma kɛ maa ye maa min ɲinɛna kabila kɔ a ma kɛ maa ye maa min ɲinɛna Segu kɔ wa a ma kɛ maa ye maa min ɲinɛna sigiɲɔgɔnw n'a balimaw n'a limanaw bɛɛ lajɛlen kɔ ko Ala ka lahara sɔn sumaya ye nin bɛ dan sigi wulada in na kibaruya la fala ye diɲɛnatigɛ ye nin de i ma ban nali ma i tɛ se ka ban tali ma sabula an si tɛ tulokun kelen a sigi la ka dugawu kɛ Ala ka sini fara an si kan ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ye i Keyita ni Ala sɔnna a ma min ye kibaruya wɛrɛw ye an ni olu labɛn ka bɛn sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 ma a k'an bɛn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45